Suleiman Papa Kulibali ne ye dɔgɔtɔrɔ ye min bɛ hakililabana furakɛli dɔgɔtɔrɔso ɲɛma Point G kɔnɔ Point G dɔgɔtɔrɔso la ani fana ye karamɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw kalan faculté de médecine na Bamako Mali la. N'i bɛ dépression fɔ bamanankan na a fɔli bɛ gɛlɛya dɔɔni mais an bɛ se k'a fɔ tamasere ma donc a dépression bɛ kɛ bana ye min tamasere ye a bɛ mɔgɔ kolo faga a bɛ galabu faga a bɛ a kɔnɔna na i b'a ye koɲɛ mun kun ka di ye ka kɔrɔ olu bɛɛ bɛ nege bɔ i la baara min n'a y'a sɔrɔ a nisɔndiya tun b'i la k'o kɛ i b'a ye o nisɔndiya ninnu bɛɛ bɛ bɔ i la a tamasere ba bɛ taa kɛ a tigilamɔgɔ bɛ nisɔngoya min n'a a bɛ kuntala janya kosɛbɛ o nisɔngoya nin fana kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ sunɔgɔ fana bɛ se ka dɔgɔya a tigi ma walima miiriya wɛrɛw bɛ se ka n'a tigi la miiriya min n'o yɛrɛ faga miiriya bɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc an bɛ dépression dɔn ni o de ye dépression an tɛ se k'a fɔ ko sababu kelen b'a la a sababu bɛ caya a sababu dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ u donna gɛlɛya kɔnɔ ka caya walima u bilala ɲuguya wale taara ka ɲɛsin u ma walima u yɛrɛ sɔrɔ tɔɔrɔ la tɔɔrɔ min n'a kuntala janyana o tɔɔrɔ nin kɔnɔna na n'u y'a ye k'a fɔ tɔɔrɔ fanga ka bon olu yɛrɛ se ma tɔɔrɔ y'u se tɛmɛ donc o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to u ka faamuya bɛ na n'a ye k'a fɔ ko foyi se t'u ye u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɔcogoya t'u bolo donc o faamuyali bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka nisɔndiya cogoya bayɛlɛma o bayɛlɛmani n'o mɛnna sen na k'a kuntala janya donc o kuntala janya nin an bɛ se k'a fɔ o ma ko dépression donc sababu kelen t'a la mais an b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ si fana na si ye jumɛn ye i b'a ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ bɔ denmisɛnya kɔnɔ ka don maakɔrɔbaya kɔnɔ o yɛlɛma ninnu waati ninnu fana na dépression bɛ se ka caya waati ninnu kɔnɔna na an bɛ kɔlɔsili fana kɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka caya muso la ka tɛmɛ cɛ kan mais o t'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ k'a tɛ n'a fɔ ko musolabana dɔrɔn don a bɛ cɛ minɛ cogoya min na a bɛ muso minɛ ten a tamaserew bɛɛ ye kelen ye cɛ ni muso la. Dépression fura b'a la fura camanba de b'a la a furaw ye jumɛn ye a bɛ se ka kɛ n'a b'i la i k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma i k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn mana surunya i la dɔgɔtɔrɔw ka se ka i lamɛn ni dɔgɔtɔrɔ y'i lamɛn o bɛ se k'a dɔn a karisa ka dépression nin ale kan ka furakɛ ni fura ye walima karisa ka dépression nin a bɛ furakɛ ni hakilina ye walima karisa ka dépression nin a bɛ furakɛ ni ladilikanw ye donc k'a fɔ nin kan ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan u b'o se k'o bila sen kan mais a mana mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ a ka kan i kana dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ kalannen don dépression furakɛli bolo ma. N bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔw ye yaasa u ka se ka kisi dépression ma o ye k'a fɔ dépression ye bana ye min kodɔnnen don i n'a fɔ bana tɔw kodɔnnen cogoya min na alors a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ comme a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ i k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma mais sɔnni ka dépression kɛ ka mɔgɔ sɔrɔ an kan ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan o fɛɛrɛ duma ye i kan ka se ka i janto i ka dumuni na ka dumuni kɛ dumuni nafamaw ye donc i kan k'i janto i ka sunɔgɔ la yaasa i ka sunɔgɔ ka se ka kɛ sunɔgɔ nafama ye ka sunɔgɔ fori kosɛbɛ i kan k'i janto i ni adamadenw cɛla la i n'a fɔ n'i bɛ kin na i bɛ quartier kɔnɔ donc k'i sen don quartier kɔnɔ kow la yaasa i kana k'i yɛrɛ kuma kana to i kelen ma ni kamanafili ko y'i sɔrɔ i kan ka a fɔ yɔrɔ sɔrɔ i kan ka fɔbaga sɔrɔ i kan k'i kɔnɔna fɔ yɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ ye walima i kan ka yɔrɔ sɔrɔ sigida la min bɛ se k'i lamɛn k'o fɛɛrɛw bila sen kan ka farikolo ɲɛnajɛ fana kɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka hakilina degun dɔw ta ka bɔ i kan o ye ka a kunbɛn ye mais n'a kɛra ko dépression i y'a kɔlɔsi yɛrɛ la misali la i y'a kɔlɔsi k'a fɔ nisɔngoya nan'i ma nisɔngoya min n'a kuntagala janyana kosɛbɛ n'o kɛra sababu ye k'i baarakɛcogo yɛlɛma walima k'i ka faamuya cogo yɛlɛma a ka kan i k'i ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma dɔgɔtɔrɔso min bɛ se ka furakɛli kɛ. Kuncɛ kuma min bɛ yen ni n b'a lase an filɛbagaw ma o ye k'a fɔ ko dépression bana modèle min don a bɛ farafin sɔrɔ a bɛ tubabu sɔrɔ a bɛ cɛ sɔrɔ a bɛ muso sɔrɔ a bɛ denmisɛn sɔrɔ a bɛ maakɔrɔba sɔrɔ a mana mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko bana min don bana furakɛta de don wa fura caman bɛ yen minnu bɛ se ka dépression nɔgɔya k'a ban.